Malheur. Ukwana degun min b'an kan f'an k'a fɔ kasara min filɛ nin ye ka anw sɔrɔ nin ye I tɛ kuma in to yen kuma dabila docteur ko k'i ka dɔ bɔ kumaba la oui mais ni nin ye anw sɔrɔ il faut que an ka maliyɛnw lasɔrɔ kan'u lasɔmi sa kanu kosɔn a to an k'u lasɔmi parce que an y'an sɔrɔ siɲɛ dɔ in na a tilala ka n'an sɔrɔ tuguni il faut que an ka maliyɛnw lasɔmi e yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ko in na nin ko in kɛra cogoya min na a jigilatigɛ dabɔ kan'a fɔ a dusukasi ka bon koyi n teri ni e ni ala cɛ o bɛ a ye de an ci an dusukun na fo ka joli bɔ kɛnɛ ma a joli banni filɛ a ɲɛ b'a banniw la an ma accident kɛ an ma foyi foyi kɛ nka an ci an dusukun de la tellement que dimi fanga bonyana a bɔra fo kɛnɛ ma a bɔ an bɛ min fɔ maliyɛnw an kɔni an ye fantanw ye o ka kan sa a ye sigi ni na a ye aw dusu suma ni a mɛn a ye sigi ni na a ye dusu suma na n cɛ fa ni ce an kɔni an ye fantanw ye et n'a fɔra open ayi o bɛ boli an ka 200 millions a 200 francs CFA i b'o bɔ min ne kɔni ta 60 yɔrɔ sunkalo selen na 60 an yɛrɛ k'a lajɛ dɛ nin ti ko ɲɛnama ye nin ti ko kɛ ta ye fiyewu fiyewu an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbaatɔw la minnu ka wariw taara ne cɛ banbagatɔw e ka 305 millions taara ne b'a kɛ banbagatɔ i bɛ sunɔgɔ cogo di i bɛ sa i tɛ se ka sunɔgɔ an kɔrɔ an hakili b'i la reste in peace parce que hali ni nin ma sa a somɔgɔw bɛɛ b'a da kan 305 millions o tɛ etaji ba jɔ wari k'a jɔ luwanse la a jigilatigɛ ka bon jigilatigɛ ka bon voilà le directeur de OpenAI Abba le comptable de OpenAI Abba le travailleur de OpenAI Abba OpenAI Abba voilà j'ai ilimi dɔ min fɔlɔ n'o na dɔ b'a douleur la donc an tɛ an sɛnsɛn an na don so kɔnɔ n y'a fɔ i ka dɔ bɔ taamaba la dɔ bɔ taamaba la i kun kan ka nin fɔ maliyɛnw ɲɛna de fɔ maliyɛnw kun ka nin dɔn nin nin y'o siɲɛ fila ye ni premium nana o ye n ta kalan sisan open nana o ye ta kalan o nana ɲɛ yɛlɛ sisan open care o fana bɛnalen o b'an dusukun yɛlɛ siɲɛ kɛ ni fɛn fɛn donna o la an b'o fa Kara design i ye nin fana kɛ tuguni